an bɛna kuma kuranɛ suran fila kan bi. Kuranɛ suran fila min ni nafa bi a la. Kɛrɛnkɛrɛnma a bɛ fɔ fɛn o fɛn ma ko ɲɛjugu. Ɲɛ dɔw bɛ yen n'u ye maa filɛ dɔrɔn i ni kungo de kari la ɲɔgɔn na. E ti dɔ foyi la tuguni k'o bɛ ɲɛ sɔrɔ tuguni. An b'a fɔ o ma ko ɲɛjugu. Nɛ da dɔw bɛ yen n'o donn'i na i t'i yɛrɛ sɔrɔ tuguni. O tuma an bɛna kuma fɛn min kan, fɛnba saba de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ: dajugu, ɲɛjugu, ani adamadenw ka kɛtajugu ɲɔgɔn kama. E bɛ fɛ i ka bɔ a kɔnɔ i n'a fɔ i yɛrɛ b'a ɲini cogo min. O de ye kula uzu birabil falaki ani birabil nasi. Mɛ lahawula de bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔw k'an dɛmɛ ni jate n'i nana lahawula min bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a kan ka taa bɔ ni Alahu de ye. N'a ma bɛn o ma dɔrɔn i filila. N'o de ye 66. Lahawula bɛ taa o de sɔrɔ kula uzu birabil falaki ani birabil nasi kɔnɔ. Parce que n'i ye kula uzu birabil falaki yɛrɛ bɛɛ ta a bɛ bɛn aya 5 de ma. N'i ye kula uzu birabil nasi ta a bɛ bɛn aya 6 ma. O tuma sɛbɛnni bɛ kɛ cogo di? Kuma na minɛ n'i ye basmala sɛbɛn seliji kɔfɛ ka sɔlatu kɛ. O tuma i bɛna fɔ ko kula uzu birabil falaki i b'i jɔ yen. O tuma n'i ko kula uzu birabil falaki dɔrɔn siɲɛ kelen i bɛna fɔ la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim siɲɛ kelen. O tuma aya filanan o de ye min sharri ma khalaqa. O tuma i bɛ la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim i b'o sɛbɛn siɲɛ 2. O tuma kula uzu birabil falaki aya sabanan o de ye wa min sharri ghasiqi iza waqaba. O tuma i bɛ la hawla sɛbɛn siɲɛ 3. O tuma n'i nana se kula uzu birabil falaki aya 4 ma n'o ye wa min sharri nafasati fil uqadi. O tuma i bɛ la hawla sɛbɛn siɲɛ 4. O tuma n'i nana se wa min sharri hasidi iza hasada n'o bɛ bɛn kula uzu birabil falaki aya 5 ma i bɛna fɔ la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim nasi la siɲɛ 5. O tuma ni an bɔra kula uzu birabil falaki la dɔrɔn an bɛna don birabil nasi de la. N'i ko kula uzu birabil nasi n'o bɛ bɛn 6 ma i bɛna fɔ la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim siɲɛ 6. O tuma i bɛna fɔ malikin nasi n'o bɛ bɛn kula uzu birabil nasi limoro 2 ma sɛbɛn cogo la aya 7. Parce que n'i bɔra kula uzu birabil falaki la dɔrɔn n'o ye aya 5 n'o 5 banna dɔrɔn i bɛna kula uzu birabil nasi tugu a la aya 6 dɔrɔn la hawla bɛna 6. N'i ko malikin nasi la hawla 7. N'i ko ilahin nasi la hawla 8. N'i ko min sharril waswasil khannasi lezi i bɛna la hawla sɛbɛn siɲɛ 9. N'i ko yuwaswisu fi sudurin nasi i bɛna la hawla sɛbɛn siɲɛ 10. N'i ko minal jinnati wan nasi n'o bɛ bɛn kula uzu birabil nasi aya laban ma i bɛna la hawla siɲɛ 11 sɛbɛn. O tuma n'i y'a ta kabi kula uzu birabil falaki la ka n'a bila birabil nasi la k'a daminɛ limoro 1 fo kana se limoro 11 ma. N'i ye jate in fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn a bɛ taa Alahu de d'i ma n'o ye 66. O tuma ni nasi in dafara dɔrɔn o tuma an b'a fɔ fɛn ma ko tomimɔ. Fo an baw b'a kɛ mɔni na i bɛ tomimɔ ɲini kuru 7. N'i y'a kuru 7 ɲini i b'a kɛ nasi in na. N'i y'a kɛ nasi in na i bɛ nasi in datugu f'a kɛ ɛri 7 sɔrɔ. Ni ɛri 7 dafara i bɛna tomimɔ in bɛɛ salo ka bɔ nasi in na. I b'i bolo fa k'a mi siɲɛ 7. I kɛra cɛ i kɛra muso ye n'i y'a sɔrɔ i tɛ tomi n'a sɔrɔ a tɛ fɛn k'i la. O tuma i bɛ sɔrɔ ka koko 7 kɛ sigiyɔrɔ 1 na. O tuma n'i ye nin kɛ i bɛna min ye dajugu ɲɛjugu ka d'a kan kuma dɔ la dajugu ni ɲɛjugu bɛ adamaden mago sa k'i ka ko bɛɛ tiɲɛ ka sɔrɔ dabali tɛ foyi tɛ da ani ɲɛ. O tuma nin bɛ dajugu wuli a bɛ ɲɛjugu wuli a bɛ siruw tigɛ. An b'a fɔ ala k'a kɛ faamuyali ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.